kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka Jɛjɛ Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔrɔ tuma bi alamisa min bɛnnen bɛ natarasan kalo 2 février kalo don bi o tile 25 de ka bɛn 2021 san ma farafinkalo min y'a sɔrɔ o tali kɛ arajaba kalo la an balana k'a fɔ bi o tile 13 ye jate la san kalo 7 don hijira san 1442 san dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladan k'a fɔ an ka jamana lakana tigilamaw olu bɛnna janjugu dɔ kɔnɔ wulikajɔ kɛbaaw ka wulikajɔ fɛ min kɛra kunna seningo ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ɲɛfɔli ko la bi sigi kelen bɛ ka General Amara Sanuguna nɔw olu ka kiiri baaraw bɛ sigi sen kan bi kunnafoni ɲɛfɔli ko la ka taa se bi an ka jamana kɔnɔ na min ye ka dɔn k'a fɔ Mali ministre ɲɛma ale taara dantigɛli minnu kɛ a ka baarakɛtaw la n'o kɛra CNT maaw ɲɛkɔrɔ o kumaw ka ca bi kosɛbɛ kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kunbaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔmɔ balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka da k'a fɔ min ye tarata don ye nɛgɛ kɛ 15 waatiw la wulikajɔ kɛbaa dɔw de ye wulikajɔ ta Moti marabolo kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnana yɔrɔ min n'i y'a sɔrɔ tali kɛ Sevare ani Kwana olu ni ɲɔgɔn cɛ o wulikajɔ min n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra an balana k'a fɔ walejugu kɛbaaw fɛ Kunari ale mara kɔnɔ na o kɔni kɛra sababu ka nin wulikajɔ in fɛ an balana k'a fɔ an ka jamana lakana tigilamaw la dɔw ta tola bila ni dɔw ye nin hakɛ kɛ olu bɛ segin dɔw wɛrɛw bɛ taa o sen o ye jamana lakana tigilamaw de to ne ka na bingana wala ta ne ka ɲɛ suma a sen fɛ an ka jamana lakana tigilamaw u bɛ ne janjugu in kɔnɔna na Mali lakana tigilamaw la maa 2 ni tora sen fɛ an balana k'a fɔ maa 1 u tununa kunnafoni na ko maa 7 olu kɔni sɛbɛkɔrɔ jɔngina o maa 7 na ko 1 kɔni o ta ka jugu kosɛbɛ maa min n'o kɛra u ye sanakunu wuli maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u ye maa jɔnginw ye ka wulikajɔ ta ne ka dɛmɛɲɔgɔn ta ka ɲɛ sɔrɔ ma k'olu ta ka na n'u ye Sevare kɛnɛyaso la ka fɛɛrɛw tigɛ minnu ye waleya ninnu ta ka ɲɛ suma ka se ka wulikajɔ ta ne ka ɲɛ sɔrɔ ma k'olu nɔbɔ fɛɛrɛ fɛn fɛn bɛ n'o kan ka tigɛ ka se ka dankariw yɛrɛ la k'o baaraw sigi sen kan an balana k'a fɔ bi maa caman ka fɔ la ko nin wulikajɔ minnu b'a la ka ta ka ɲɛ simara ninnu ma ko jamana lakana tigilamaw sanga ni waati bɛ ne kɔ n'u ye wulikajɔ kɛ ni ka dankari jadi waleya tigilamaw la ko tena mɛn i ka dɔ tile damadɔw kɔfɛ jadi waleya tigilamaw bɛ nin suɲɛ ni baara ninnu de ta ka ɲɛ sanga lakana tigilamaw ma nka sɔrɔsilakaw ka fɔla n'o ye maa ɲɛmaw ye olu y'a yira k'a fɔ ko nin tɛna olu dile tigɛ dɛ u bɛna fɛɛrɛ bali tigɛ hali bi fɛn fɛn jamana in basi n'a lafiya ye ka Mali bila o sira kan Ala ka kɛ ten n'an bɔra ye an baladan k'a fɔ bi an ka jamana kɔnɔ na min ye ka dɔn k'a fɔ an ka fanga ɲɛma dankan min ye ka dɔn k'a fɔ Asimi Goyita ye ale ye taamato ta ka taa ye Menaka o taama in sen fɛ an baladan k'a fɔ a dama dɔgɔya la Mali kɛlɛkɛtɛw ɲɛkɔrɔ k'u bɛ cɛsiri min na a y'o foli ta ne ka ɲɛ suma ka tila ka jira u la k'u bɛna fɛɛrɛ bali tigɛ hali bi basigi ni lafiya kama ka ɲɛsin fasodenw ma o kɛnɛ kan a y'a ɲɛda Mali taw kan Faransikɛw ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ an ka jamana kɔnɔ a fɔcogo la n'a fɔlen bɛ k'olu na dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka jamana ma an n'olu ye ɲɔgɔn ye o kɔfɛ kulu min sigilen bɛ n'o ye Takuba ye n'i y'a sɔrɔ a yɛrɛ la k'a fɔ kulu bɛɛ lajɛlen dɔ b'a kɔnɔ na a taara ɲɛda olu yɛrɛ kan nin taama in senfɛ ani ministre min n'i y'a sɔrɔ finitigilakaw ka ministre ka taa se maa ɲɛma minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u ka baara ɲɛ bi sin finitigilakaw ma n'olu de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ a da sera kuma caman ma fɛn fɛn Mali ka basigi ye ko n'Ala sɔnna ma u b'u timinanja ka se k'o baaraw sigi sen kan fanga ɲɛma a taara ɲɛ da i ka dɔn k'a fɔ maa ɲɛmaw ka ye mara ɲɛmaw an'u ka kɔrɔfɔdaw falen Mali kɛlɛkɛcɛw bilama gɛlɛya minnu b'u la da ser'u ma a y'a yira k'a fɔ ko ni Menaka yɛrɛ lajɛ u bɛ yɔrɔ min na bi k'i ka dɔn k'a bɛ danjɛma yɔrɔ damadɔ fɔ jamana caman bɛ bi jamana damadɔ bɛ olu bɛɛ lajɛlen bɛna danjɛma yɔrɔw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ in na k'o de y'a gɛlɛya kun kan ko n'a tabali ko fɛɛrɛw bɛ sen kan ka se k'o baaraw bɛɛ lajɛlen bolo k'a fɔra cogo min na an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala k'a bila u bolo kan k'an ka jamana ni k'a kɔlɔsuma n'an bɔra ye bi alamisa General Amadu Sanuguna nɔ olu ka kiiri sɔni baaraw n'u bi don bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ɲininka la bi nin baara min n'a n'u bɛna don k'a sɔrɔ waati kelen kɔnɔ na min ye ka dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ n'a fɔra ko dankari la olu ka maaw la olu kɔni man kan dalen bɛ o kɔfɛ min ye ka dɔn k'a fɔ Amadu Sanuguna yɛrɛ ale yɛrɛ fɛmaw
e ka dɔn nin bɛɛ lajɛlen kɔni kumaɲɔgɔn dɔw tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ ka kɔrɔ ko n'ala sɔnnama bi maaw sigilen b'a ka kiiri tigilamaw mana jaabi min di baaraw bɛ kɛ n'o de nga ka kɔnw ɲɛ bɛɛ lajɛlen ka fɔ la k'a na kɛ nin ko in kɔni i ka dɔn k'a fɔ k'a kuma kɔni ko ni bɛnɲɔgɔnya kɔni don walima i ka dɔn sigafɔ kɔni don u ni ɲɔgɔn cɛ ko dɔ kɛra o la ka ban an bɛ dugawu de kɛ u bɛna bɛn kiiri tigilamaw bɛna fɛn min bɔ walima u bɛna kiiri bila bolo min kan n'i y'a sɔrɔ o ye jamana ka ɲɛta ye ka ɲɛsin jamana mara a tago ɲuman ma walima ka ɲɛsin jamana basigi ma ala ka kɛ ten n'an bɔra ye CNT e ka dɔn o ye kulu ye kulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu ka baara tɛ dɔ yɛrɛ dɛ ka se ka fɛɛrɛ balilen tigɛ fanga bɛna hakila fɛn fɛn ta furancɛla fanga ka se ka ɲɛfɔli k'a la u ɲɛkɔrɔ u ka jɛ ni ka hakilaw falen kan walima k'a jateminɛ u nɔfɛ minisiri ɲɛmaa ye bɔli min k'u ɲɛkɔrɔ kulu bɛɛ lajɛlen la bɛɛ de i ka dɔn kulu fɛn fɛn bɛ yen CNT kɔnɔ a ma caman bɛ yen dɔw k'u nisɔndiyara dɔw k'u ma nisɔndiya bɛɛ lajɛlen ye hakila de ye CNT maaw la maa caman bɛ yen minnu b'u hakila de ye an ka dɔw lamɛn. fɛn min ye lakana sabati ani bɛn ni kɛlɛya o ka gɛlɛn kosɛbɛ parce que an bɛ fɛ ka fɛn fɛn kɛ ni lakana ma sabati bɛn tɛ jamana kɔnɔ basigi tɛ jamana kɔnɔ a tɔ sinsinni bɛ gɛlɛya dɔɔni bon comme o b'a kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ alhamdulillah a daminɛ n'o yɛrɛ de la donc n'o bɛɛ taara ba la a tɔ bɛ tugu a kɔ dɔɔni dɔɔni ni ala sɔnna. an y'a ɲininka k'a fɔ pourquoi ka taa moratoire la avec les partenaires de l'école k'a sɔrɔ olu dun ye procès verbal de conciliation de signé ni centrale ba dɔ ye o bɛna baara bɛna kɛ cogo di. yɔrɔ ci min kɛra ɲamakɔrɔ ni premier ministre yɛrɛ y'i da don a la n ko yala ale ye yɔrɔ ci in kɛ maa minnu kɛra sababu ka yɔrɔ ninnu di n'olu fana ye gouvernement ka mɔgɔ ye n'o ye état ka mɔgɔ ye yala olu bɛ to nin cogo in na ten wa foyi tɛ kɛ olu la wa mɔgɔ bagara kɛra minnu ma k'u wuli n'u ka hakɛ kun kan ka d'u ma mun de bɛna kɛ k'olu ka hakɛ d'u ma yala an bɛ to nin cogo in na wa kɛnɛya bɛ ka fɔ kalan bɛ ka fɔ anw bɛ kɛnɛya fɛ kɛnɛya min bɛ kɛ sababuya ye mali premier ministre n'a mali ɲɛmɔgɔ bɛɛ ka fɔra k'an yɛrɛ ka dɔgɔtɔrɔso la a ma kana fisaya ni maa ye école ko fɛnɛ la a kana kɛ ko fantanw ni faamaw ka école bɛ yen a ka kɛ bɛɛ ka école bɛ yen nɔ minnu mɔgɔ bɛ ka sara gouvernement fɛ i den ka taa école la. o sala min bɛ ka boli journaliste kan bi fo ka mɔgɔw minɛ k'u datugu kaso la an y'a ɲininkali kɛ a mɛnna an ka laɲini kɔni kelen bɛ yen vraiment o sabatira a ɲɛ ma ministre y'a fɔ premier ministre fana y'a fɔ projet de loi fɔlɔ n'a fɔra ko saliya kura minnu kan ka bɔ an ka journaliste min bɛ ka boli an journaliste kan o kɔni yɛlɛma bɛna don o la i n'a fɔ an y'a laɲini cogoya min na. a bɛɛ kɔni jaabi ma sɔrɔ mais a y'a yira n na quand même k'a fɔ ko après an ni ministre bɛ ɲɔgɔn ye an bɛ se ka ministre interpeller individuellement pour que jaabu ma sɔrɔ mun na olu bɛ se k'o jaabu di an ma cogo min. mun kɔni bɛ se ka mɔgɔ hakili sigi dɔɔni o ye accord ta fanfɛla ye n'a ko o mɔgɔw sɔnna ka ban ko a bɛ segin bɛ kɛ accord kan a relecture bɛ kɛ o bɛ se ka mɔgɔ hakili sigi mɛn. jɔrɔna ko caman tun bɛ an maliyɛnw da kan yɔrɔ caman na an y'a ye k'a fɔ a y'a hakili t'o la donc a kɛlen ka hakili t'o la o bɛnna an ma kosɛbɛ o y'an na wa an y'a ye k'a fɔ k'u ye fɛɛrɛ kura ni taabolo kura dɔw yɛrɛ miiri minnu tun tɛ deli ka kɛ kɔrɔlen k'a fɔ k'u bɛn'o kɛ walasa maliyɛnw bɛɛ bɛ se ka lafiya cogo min na komi anw yɛrɛ bi yan fɛnɛ ka jateminɛ kɛ u nɔfɛ yala u ye min fɔ u ye layidu min ta anw ɲɛna u bɛn'o latigɛ yɛrɛ wa anw bi yan o kama. kanan ka sabati tungo juguya ka kɛlɛ kɛnɛya ka sabati jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen ka se ka yiriwa. an sɔnna a ma an b'a ɲini gouvernement fɛ dɔrɔn de u k'u kɛ baara in kan yalasa baara in bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na wagati kɔnɔ maliyɛnw bɛnnen bɛ wagati min kan. tiɲɛ la baara in na a ye fɛn fɛn proposé o bɛɛ mali mago b'o bɛɛ dilan dɔw b'a fɔ ko transition tɛ o temps permettre a ye proposition nin kɛ nin ye o b'a yira hakilina b'a la a bɛ ko dɔn a ye ko faamu. an ye a ko sɔnni maa si tɛ kaso la journaliste ye ka da i ka journaliste baara kan an bɛ se ka ɲangini bɛn mun ye wari bɔ ɲangani mɛ i tɛ taa kaso la bilen o ye koba ye a y'a fɔ a yan fana ko mɔgɔ bɛ minisiri la sini o sinikɛnɛ i bɛ se ka minisiri wele ka na jaabili di i ka aminako kan. an balodan k'a fɔ nin tun ye maaw kan ye CNT maaw minisiri ɲɛma ka hakilaw dili la nka o n'a ta balele kɔnɔna na fasoli dɔw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka minisiri ɲɛma ye kuma min fɔ n'o dɔ tɛ dɔ yɛrɛ k'a yɛrɛ k'a f'u bɛna fɛɛrɛ balilen tigɛ marifatigi jɛkulu minnu bɛ jamana kɔnɔ na ka se k'u ka marifaw minɛ o hakilaw ka dɔw b'u hakila di a n'o senfɛ bi n'i ye jateminɛ mali drapeau o yangali min kɛ ka tila ka drapeau saba ka jigin Ismail Fane an ɲininkali k'ale yɛrɛ la minisiri ɲɛma ye kuma minnu fɔ CNT ɲɛkɔrɔ e y'a faamuya cogo di. a ye kuma caman fɔ ne yɛrɛ ye fɛn minnu tɔmɔ a kɔnɔna la a ye kumaba fɔ ni zɛrɛna n'an b'a fɔ n'i ko k'i bɛ kulusi don sama la n'i sera ka kɛ i ye koba kɛ mɛ n'i dɛsɛra ka kɛ i ye kumaba fu fɔ a ye ne don Muktar Wan fɛ a k'a yɛrɛ resɛzi kosɛbɛ parce que transition in u ka baara ne yɛrɛ bolo fɛn fila don ka essayer ka lakana kɛ jamana fantan naani bɛɛ la cogo min na élection bɛ se ka kɛ a filanan ka élection ɲuman na bɛn c'est à dire ka arayi da ka terrain bila arayi sanfɛ donc président bɛ sigi sa o bɛ terrain boli n'a ye mais n'u taara
u don ko wɛrɛw la président kɔrɔ nu tun bɛ an kunna n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye o ma se ka ko min ɲɛnabɔ ala ka ɲinɛ Amadou Toumani Touré la o ma se ka ko min ɲɛnabɔ o tuma na olu ka kalo 12 tɔnin tora olu bɛna se ka nin ko kɔnɔ wa donc k'u ɲɛsi ko sɛbɛlamɔgɔw ma u k'u ɲɛsi ko baw ma et puis o kuma kɔnɔna la n ye fɛn dɔ fɛnɛ tɔba ka kuma kɔnɔ k'o ye ka milisiw désarmer mais n'a fɔra farabugu bɛɛ bɛ ka jeni dugu firi bɛɛ bɛ ka jeni olu bɛɛ bɛ ka jeni o milisiw de bɛ ka maa minnu bɔ o dugu kɔnɔ k'olu protéger n'o o ye donso dɔw ye ni e nana k'e b'olu désarmer e dun dɛsɛlen don ka lakana sabati mɔgɔw ye o bɛ se ka kɛ cogo di donc badaw n'a ka jɛkulu k'u yɛrɛ ressaisir u k'a dɔn k'a fɔ transition in ma na politiciens bɛ baara mun kɛ u k'a fɔ k'u bɛ taa o sira bɛɛ kan ayi transition in mana ka échouer wa an t'a ɲini transition in ka échouer wa transition bɛ dɛmɛ sira o sira fɛ a bɛ dɛmɛ o sira fɛ ma u ka mɔgɔw lamɛn u k'u ɲɛsin ko ma ko minnu ye priorité ye nɔ k'a fɔ ko minnu yɛrɛ ma diya mɔgɔw ye o tan t'an bolo jamana in kɔnɔ wagati ka kalan o ma an bɛ mun f'u ye u ka fɛɛrɛ kɛ u k'u ɲɛsin priorité ma o priorité dɔ ye jumɛn ye o ye accord ko ye a yɛrɛ ka kuma yɛrɛ k'a fɔ ko accord in bɛna lajɛ o révision min bɛna kɛ a dun fara accord pacte kɔnɔna la ko jɛkulu 3 de b'i sigi ni fɛn min kana ka changer accord la k'o bɛ changer ni o ye Mali gouvernement ye ni o ye an balima ninnu marifatigi jɛkulu ninnu ni o ye olu ye ka tila ka o fara médiateurs kan marifa jɛkulu tigilamɔgɔw olu dun pɛrɛnnen tɛ a révision kama an y'a mɛn Wage ka département mɔgɔ dɔ da la n'o y'a ka chargé de communication n'o ye Kadiatu Fofana k'olu taara drapeau turu ko maa dɔw kɔntana ko dɔw kɔnta kojugu yɛrɛ kirinna a don n y'a fɔ a ye n ko kuma in fili b'a ka kuma kɔnɔ drapeau taara turu don min na a ma hali wagati kɛ heure janba kɛ u taara drapeau ta ka bɔ yen n y'a mɛn a bɛ taa drapeau yɛrɛ turu fɛn min na n'u taara o nɛgɛ fɛnɛ ta ka bɔ yen dun o don u taara o nɛgɛ fɛnɛ bɛɛ bɔgɔti k'o bɔ yen donc ni maa ninnu pɛrɛnnen tɛ foyi kama ni mankan tɛ u kalikan nin fɛnɛ don n'a bɛ maliyɛnw ɲɛna k'a fɔ ko sigikafɔ de b'a to an bɛ don Kidal bɛ k'an ta an mago bɛ Kidal la cogo min na k'an b'a sɔrɔ ten maliyɛn bɛ k'o b'u hakili la o de la ala ka ɲinɛ Amadou Toumani Touré la Amadou Toumani Touré k'u milisi formé a yɛrɛ n'o k'u gacɛ ye Gamuna ka mɔgɔw parce que ni maa ninnu ka ko tɛ Kidal ko dɔrɔn ye o ninnu tɛ fɛ farafin po finma yɛrɛ de ka u mara u delila ka kuma fɔ o hali Gamu mun filɛ nin mun ye Gamu gɛn a siya de kama ko parce que ko Gamu ninnu ye jɔnw ye k'u tɛ sɔn jɔnw k'u mara o bɛ ko min kɔnɔna la ni ɲɛna k'a fɔ i ka bɔ préparer o kɛlɛlama de kama il faut que gouvernement n'u b'u labɛn kɛlɛ kama u k'u labɛn kɛlɛ kama n'u t'u labɛn kɛlɛ kama u k'u labɛn kɛlɛ kama ko in tɛ taa kɛlɛ kɔ an m'an to kɛlɛ de kɔnɔ sigikafɔ bɛ kɛ u ye Kidal minɛ ten u ye kɛlɛ de kɛ ka Kidal minɛ an ka sɔrɔ ka sigikafɔ kɛ o sigikafɔ ni IBK n'a ka maaw taara ka taa o papiers siɲɛ olu taara o kɛ parce que u bolo tun b'u kɔ an fana bɛ o cogo la wa ninnu kɛlen don ka o kɛlɛ de fana ɲɛ yira an na u taara an ka drapeau jigi k'u sen dɛrɛ a kan o ka bɔ a la ka tila ka drapeau yɛrɛ bɛ turu kala na k'o ta ka bɔ gouvernorat yɛrɛ kɔnɔ pepepewu o kɔrɔ ye jumɛn ye a b'anw ma cogo min na a b'anw fana ma ten donc vraiment ka solution dɔ ɲini solution in tɛ dɔwɛrɛ cɛdenw ka ta e bɛ taa an k'an préparer affrontement kama a tɛ taa ka dan kɛ walayi n'an ma an hakili to an yɛrɛ la o b'an t'an bolo ma. an balola k'a fɔ ni tun bɛ tali kɛ Ismail fana na a y'a fɔ cogo min na zongɔrɔ tubi o tubi ani fɛn ɲumanni tɔgɔ ti ban kɔni ninnu kɔni su ani tile sanga ni waati bɛlen kɔnɔ na a bɛ kɛ an ye nin fɔ bi sini u bɛ ko wɛrɛ kɛ min ka jugu n'o ye bɛnɲɔgɔnya a kɔnɔna la ni wulikajɔ ma kɛ Mali fɛ ka se ka fɛɛrɛ balilen tigɛ ka basigi ɲini n'o ma kɛ o kɛra gɛlɛya o kɛra nɔgɔya o ka ɲɛsin ninnu ma ka ninnu to tan an ka jamana kɛli ka basigi sira minɛ gɛlɛyaba b'a kɔnɔna na nka a bɛ fɔ cogo min na ni ba y'a da cogo min na a mɔbaw b'a mɔ ten ala ka hakili ɲuman d'a ma maa damadɔni fɔ cogo la ka taa ye bi olu de kɛlen bɛ bi ka munumunu kɛ n'an ka jamana ɲɛmaaw ye ni kura don ni kɔrɔlen don kabini kɔrɔlen bɛɛ b'a fɔ ka na kurala bɛɛ b'a fɔ ka tila ka ye bi n'u ye seɲɛ kelen kɛ ka taa ɲɛfɛ u bɛ seɲɛ 5 kɛ k'u kɔ don ala k'an ka jamana kɔlɔsuma n'an bɔra ye an b'a ladan k'a fɔ bi min ye ka dɔn k'a fɔ wulikɛjɔw ye k'a dɔn k'a fɔ sirako kuma cayara o sirako kuma min cayara kulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bɛ wele ko OPCOM olu ye fara ɲɔgɔn kan n'i y'a sɔrɔ minisiriso min ka baara ɲɛsinnen bɛ sirabako ma ni maaw ye fara ɲɔgɔn kɛ maa o maa da bɛ sirako la o kɛnɛ kan olu da sira ma k'a jira k'a fɔ musaka minnu bɛ bi sirako la ko maaw yɛrɛ kan ka wulikajɔ kɛ ni ka jɛn ni waleya minnu talen bɛ jamana fanga fɛ ani o kɔfɛ zone reporter taw u da sira nin bɛɛ lajɛlen kumaw ma a kumatigi tun ye maa min ye Abubakar Asi Jalo ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn.
an ye siraba dilan ye an ye sojɔla fana ye problème misɛnmaninw dɔ bɛ dugu kɔnɔ ni an ma wuli ka jɔ an yɛrɛ kungo la mɔgɔ wɛrɛ tɛ se k'o kɛ an place la siraba a tɛ se ka jɔ ni wari tɛ jamana kɔnɔ siraba n'a tɛmɛna san 15 kan o ye i bɛ ka boli siraba tɔ de kan donc siraba yɛrɛ a banna mais an bɛ ka boli a tɔ de kan a tɔ in de bɛ ka dilan sisan bon ni se tɛ yen ka kɛ sirakura ye o bɛ ka wo datugu ka wo datugu ka wo datugu i b'o do datugu ɲina san wɛrɛ a bɛ kɛ ɲɛna k'a fɔ k'i b'o wo kelen de datugu o y'a sɔrɔ wo kelen wɛrɛ de bɔra kɛrɛfɛ parce que sira kɔrɔla sira farikolo sɛgɛnna fo ka sira kura de dilan bon o dun siraba dilanni o bɛ jamana yɛrɛ de kan jamana yɛrɛ de kan ka wari bɔ pour que k'a ka sirabaw dilan an bɛ wari mun bɔ ka sirabaw dilan o wari in nafa mun bɛ an kan o ye an ka mobili tɛ tiɲɛ joona i kɔni b'a dɔn n'i bɛ sira cɛjugu kan i ye mobili kura san n'o mobili kura kan ka san 15 kɛ san 3 dɔrɔn i ka mobili tiɲɛna mɔgɔw ka sɔn ka wari bɔ sirabaw ka se ka dilan o de da ka di an bɛɛ la an yɛrɛ filɛ nin mun b'a fɔ an tɛ k'a fɔ ko tɔ ka wari bɔ an sigilen don dɛ an yɛrɛ ka camion ni an ka machine u bɛ dugu kɔfɛ an bɛ taa an ka cɛncɛn n'an ka bɛlɛ ta dugu kɔfɛ an fana bɛ taa ka segin sara nin na bɛɛ de kan k'a sara pour que an ka se ka lafiya pankuruji kɛnɛ y'a dɔn aéroport fɔlɔ kun bɛ Amdalayi yan ani so surunyana ɲɔgɔn na fɔlɔ ani so kun ka jan ɲɔgɔn na ani so surunyana ɲɔgɔn na kojugu donc sisan o y'a bila ka taa Senu yɔrɔ la Senu yɔrɔ la fana a bɛ kɛnɛ mun kan kɛnɛ mun don bolo man kan ka s'a ma abada bon aéroport in fana ni a ma sécuriser cogoya dɔ la avion wɛrɛ tɛ se ka jigin an ka aéroport in kan tuguni a bɛ komi n'i bɛ fɛ ka taa Faransi ou bien n'i bɛ fɛ ka taa Dakar i tɛ avion sɔrɔ ka taa Dakar i ka ci ka taa siraba fɛ siraba dun fana tiɲɛnen don ka ban déjà mɔgɔ tɛ ka sɔn ka wari fana bɔ donc a bɛ kɛ cogo di a dɔn an tɛna se ka bɔ nin cogoya in na dɛ bon espace in a ka libérer mɔgɔ ka se ka u yɛrɛ sɔrɔ parce que loi de don sariya sɔsɔli o de b'a to k'o de ka gɛlɛn jamana nin kɔnɔ n'i k'i bɛ sariya bato diyagoya de don a bɛ digi dɔ la mais jama fanba ye jɔn ye a bɛ kɛ jama ka intérêt la mun kɛra jama ka intérêt la o de ko don a bɛɛ de bɛ ka kɛ jama ka intérêt la ni mun bɛ kɛ jama ka intérêt la an kɔni t'a ye ka jama ka intérêt soutenir an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Boubacar Assis Jalo ye jamana in basigi fɛn fɛn jamana ka hɛrɛ ye walima jamanadenw bɛɛ lajɛlen bɛ wuli ka jɔ ka fɛn min nɔfɛ jama fanba n'o bɛ taa ka hɛrɛ ka ɲɛsin jamana ma a kana kɛ faamaw ka hɛrɛ ye dɛ jama ka hɛrɛ fɛn min ye o de ka sabati n'o kɛra jamana a bɛ kolosuma ala ka tila sabati n'an bɔra ye lakanabaliya bɛ k'a wara an ka jamana kɔnɔ fo ka taa se kɔlɔnjɛba mara lakanabaliya bɛ mun de bɛ ka nana ye bi ani mun de kan ka kɛ yaasa k'o piratigɛ d'a ma kɔlɔnjɛbakaw ka maire kɔrɔ Yusuf Kone ale b'o ɲɛfɔ an ka lamɛn. ne tɔgɔ Yusuf Kone Kɔlɛba maire kɔrɔ de ye ne ye. Monsieur le maire kunu ani bi kɔlɔnjɛba bɛ cogo di. kunu Kɔlɛba an tun bɛ da ka sunɔgɔ bi an bɛ jɔrɔ nbari jadisiw don wa bandiw don wa olu bɔra an fɛ a tɛ tile 20 bɔ i y'a dɔn kunu ani bi tɛ kelen ye. n'i ye kɔlɔnjɛba lajɛ e y'a mara ka tɛmɛ munna nin kun tɛ yen sisan nin balaka wara e yɛrɛ fɛ mun de la o bɛ ka kɛ. ne b'a la waati min na ala m'a don ne gɛrɛjɛgɛ la bi n'a kɛra minnu bɛ fa an kunna n fana tɛ se k'a fɔ k'u sɛbɛ tɛ ka lakana kɛ parce que ɲɛmɔgɔ si t'a ɲini i ka waati kɔnɔna la dankari ka kɛ i ka jamana mɔgɔ la sisan bɛɛ de kan ka lu sisan k'i kɛ lakana yɛrɛ kɛbaga de an kana fɔ lakana dan ye sɔrɔsi ye lakana dan ye polisi ye lakana dan ye gendarme bien garde an bɛɛ de kan ka lu sisan hali n'a marifan t'i bolo telefɔni b'i bolo o y'i ka kɛlɛkɛminɛn ye i bɛ se k'a fɔ lakana tigiw ɲɛna nin bɛ yen o kɔni ye anw ka se n'o tɛ population civile yɛrɛ segɛrɛ don ta ye. monsieur le maire bi politique gɛlɛyaw olu cayalen bɛ an ka jamana bilama e yɛrɛ b'a filɛ cogo di. o bɛɛ ye démocratie dɔ ye n'a démocratie wɔrala mɔgɔw tun bɛ siran ka kuma dɔ fɔ o bɛ fɔ bi faamaw fantanw o bɛ jɛn n'a ye parce que o démocratie ye an b'o tile de la wa faamaw fana bɛ jɛn n'a ye a ka fɔ u ma u fana ka se k'u ka baara k'o kan. o waati kelen kɔnɔna la mɔgɔ dɔw bɛ bi olu bɛ ka dasago fɔ ka se ka o bali jamana kɔnɔna na yalima o ni bɛjɛ fanga olu bɛ ɲɔgɔn ye wa. olu tɛ ɲɔgɔn ta o n'a fɔra démocratie ka ban bɛjɛ faga o ni fanga tɛ taa ɲɔgɔn fɛ o parce que a tigi bɛ to yen a b'a ka hakilina fɔ mais dɔw fana y'a faamuya u b'u ka hakilina fɔ a tɛ kɛ bonya kɔnɔna la i b'i ka hakilina fɔ maa ye k'i faamuyali kɛ k'i hakilina bɛɛ fɔ k'a sɔrɔ i ma dangɛrɛ a tigi la n'o tɛ n'i ye min ye i faso ka ɲɛ t'a la i kan ka se k'a fɔ i fana kan ka mara o kan min ni tiɲɛni tɛ kelen n bɛ se ka min fɔ cɛ ani muso faama ani fantan an marabagaw an bɛɛ lajɛlen ka bɛn faso in tɛ tila faso dɔ wɛrɛ t'an bolo duden bɛɛ n'i ka jogo de don mais dutigi bɛ sera k'u mara cogoya min na an ka ɲɔgɔn mara o kan ka jamana in diya ɲɔgɔn bolo mɔgɔ i ko dɔn bɛ yen ko bɛɛ dɔn tɛ yen dɛ e b'a a bila i kun na ko ne kan ka nin de dɔn
mais n'an ne hakili ma se f'i k'an mara n'o ye dɛ du yɛrɛ a tɛ se ka ja fɔ dutigi ka sabali a k'a ka dudenw mara n'o jugu ye. an balana k'a fɔ ni tun ye kɔlɔnjɛbakaw ka mɛri kɔrɔ yusufu kɔni ni tun ale ka ɲe a y'a fɔ cogo min na n ye kungo jiri bɛ dɔn kɔni e kunkolo ni jiri feere caman maa kodɔn bɛ i ko bɛ dɔn tɛ n'an jɛra ka hakilaw di ɲɔgɔn ma dɔ bɛ dɔ la ɲɛta o bi sabati ala ko hakila sabati n'an bɔra ye an balana k'a fɔ kunnafonidilaw olu ka minisiriso u bɛ ka wulikajɔ la nin waati na ka se ka maaw labila kalan na sira kan min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ taa kɛ ɲɛta ye ka ɲɛ suma o tile naani baara dɔw bɛ sen na minisiri min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye kunnafoniko minisiri ye ale ka wulikajɔ don min ye i ka dɔn k'a fɔ application k'olu ta an ka telefɔni kɔnɔ ka se ka nafasɔrɔ sira da ye ka ɲɛ s'a ma o y'a kunba de Amadu Ture bɛ kuma min fɔ o filɛ. n y'a f'u ye n ko u ka courage ta ka na u ka entreprise kɛ u ka courage ta ni idée kura min b'u la u ka na u k'a tila an ni ɲɔgɔn cɛ an ka lajɛ idée minnu ka ɲi an ka u fara ɲɔgɔn kan an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan ka commencer ka u kɛ n'u ma bɔ n'u ka idée ye mɔgɔ si tɛna na bɔ n'u ka idée ye téléphone smartphone b'aw bolo sisan i ka smartphone kɔnɔ i b'a sɔrɔ application 100 ɲɔgɔn b'a kɔnɔ a application e m'a si dilan bon a ma dilan e ye fana mɔgɔ wɛrɛ de ka application don aw y'a application san bon i y'a ye ni an ka denmisɛnninw encourager u bɛna commencer ka application développer application min ye solution min bɛ na ka kuma bɛɛ problème kelen na i b'a essayer ka solution kɛ application ye k'o don i ka téléphone na an ka jeune fɛn o fɛn ye application dɔ kɛ i b'a sɔrɔ maa 100,000 i bɛ sɔrɔ min kun hakili b'o problème kelen na ni o application bɛ se ka mago ɲɛ min ye maa 100,000 ni bɛɛ bɛ se ka application kelen san 200 ya a tigi bɛ kɛ millionnaire information de la communication ani technologie o bɛ développer ten de. Amalana k'a fɔ ni tun ye minisiri kan ye Amadu Ture y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka baara ni ka bila ɲɛtaga sira kan n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ sɛnɛ fɛɛrɛ jumɛn de kan ka kɛ k'ale ɲɛta sabati o kɛra fara ɲɔgɔn kan ye min bɛ bi n'i y'a sɔrɔ cikɛlaw ka se ka baaraw cikɛminɛw fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ olu sɔngɔ sabatili o ni o baaraw taa cogo la u ni maa minnu n'i y'a sɔrɔ o dɛmɛbagajɛkulu ye partenaires n'olu ka lajɛ yɛrɛ senfɛ ka hakilila dɔw ta o kuma bɛ yeli jaabi minɛ ka maa min na Umaru Tamura don an ka lamɛn. an dɛmɛbaga n'a bɛ fɔ ma ko partenaire technique financier ayiwa an bɛɛ kana sigi ka hakili jakabɔ kɛ gouvernement bɛ ka dɛmɛ mun ɲɛsin cikɛlaw ni baganmarala ni mɔnikɛlaw ma ka fɛsɛfɛsɛ min dɛmɛ n'a fɔ ma subvention ye sɛgɛsɛgɛli caman de kɛra ni subvention ko in na o bɛna yira participants la ayiwa n'o o baaraw kɛra fana jɛkulu bɛ sigi ayiwa ka taa baara kɛ thème kan pour que an ka se ka hakili jakabɔ kɛ subvention in a baara bɛ se ka kɛ cogoya min na ka ɲa mɔgɔ minnu bɛ engrais de n'a bɛ fɔ ma ko fournisseur caman de bɛ jamana in kɔnɔ bi bɛɛ ka laɲini i bɛ se ka sen don nin baara in na cogoya min na donc ni lajɛ in kɔnɔna fana ayiwa an da bɛ se o fana ma k'a lajɛ fournisseur kan ka ta sariya la cogoya min na pour que ɲinan ayiwa ni an tila lajɛ in na hakilina min bɛna bɔ a kɔnɔ fournisseur minnu bɛ ta ka nɔgɔ di u ka se ka nɔgɔ se a seyɔrɔ la a waati la pour que cikɛlaw bɛ se k'a sɔrɔ ka don foro la cogoya min na an b'a fɔ tubabukan na mun ye perspective ye k'a lajɛ an bɛna se ka hakilina kura mun ta subvention in na kɔɔrisɛnɛnaw yɛrɛ ka laɲini ye mun ye ni ɲinan san bɔra a la san nata la subvention o le k'a ka kɛ nɔgɔ kan n'o ye engrais olu ko k'a lajɛ subvention in a bɛ se ka yɛlɛma kɔɔri prix kan ni nɔgɔ mun man ɲi n'o dira cikɛlaw ma ayiwa an hakili ye mun ye ni ko dɔ bɛ fara sɔrɔ kan laɲini tɛ sabati donc hakili jagabaaw bɛ k'o fana kan k'a lajɛ fɛɛrɛ minnu bɛ se ka tigɛ gouvernement fɛ ka nɔgɔ ka sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ pour que cikɛlaw bɛ se ka nɔgɔ ɲuman sɔrɔ ka don u ka foro la. an balana k'a fɔ ni tun ye Umaru Tamura ni tun y'ale kan u y'a fɔ cogo min na cikɛ yarabi ala ka yakubaya n'an bɔra ye o hukumu kelen kɔnɔna na sini ni ala sɔnna ma CDTM o min ye i ka dɔn k'a fɔ lafasali tɔn dɔ y'an ka jamana kɔnɔ na bɛɛ lajɛlen cikɛlaw maa o maa bɛ yen k'e bɛ i ka dɔn k'a fɔ office du Niger e ka dɔn e bɛ baara kɛ sɛnɛko kun kan o bɛɛ lajɛlen sini e ka dɔn juma mana jigin waati min na nɛgɛ kanɲɛ 14 waati la CDTM dala wele bilalen b'o bɛɛ lajɛlen ma ye o tɛ dɔ wɛrɛ ye dɛ ka taa ye kɛnɛ kan gɛlɛya ye cikɛlaw sɔrɔ sango ɲinɛnsan kɔnɔ na fɛɛrɛ jumɛn de b'a ka tigɛ CDTM n'i ye jateminɛ u ka lafasali kulu min bɛ yen cikɛlaw o bɛɛ ka dɔn k'a fɔ ale dulonnen bɛ i ka dɔn k'a fɔ CDTM kɔnɔ la u ka taa fɛɛrɛ tigɛ ɲinɛnsan kɔnɔ na taa ni ka segin kuma minnu bɛ yen sɛnɛko kun kan sango jisɔngɔko ni engrais ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni fɛɛrɛ min kan ka tigɛ kɔnɔ na ka se ka taa ɲɛfɔli k'o ko kan k'a kɛ kumada ye ka ɲɛsin fanga ma ni ala sɔnna ma baaraw bɛ kɛ sini juma mana jigin CDTM jabala la an bɛ dugawu de kɛ bɛn bɛna kɛ fɛn min k'a kɔnɛ na cikɛlaw ka ɲɛta ala k'a bila o sira kan n'an bɔra ye an balada k'a fɔ kulu dɔw bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu fara ɲɔgɔn kan sanfɛ kalansow ka se k'a dɔn bi mun de kan ka kɛ fɛɛrɛ ka tigɛ joona a ka to ɲini sanfɛ kalansow ka se ka fɛɛrɛ tigɛ furaɲafanga min b'an ka jamana kunna bi dɛmɛ ɲɛɲɛ jumɛn de kan ka ta ka ɲɛ suma mun ni mun de kan ka kɛ
o kɛra faraɲɔgɔn ye k'o kulu yɛrɛ k'a tɔgɔ da Maka Musa Sisoko la a kɛnɛ kan da sera kuma caman ma fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ Kalifa Ture ale bɛ i ka dɔn k'a fɔ kulu in dɔ kɔnɔna na an ka lamɛn. Ne ka miirina fitinin kɔnɔna la jamanajɔ la bɛɛ lajɛlen kelen n'a fɔ finitigi de i ka dɔnko n'i ka seko kɔnɔna la anw yan sanfɛ kalanso yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ problème bɛ jamana in kɔnɔ bi-bi in na a bɛ sanfɛ kalanso bɛ yen n b'aw ɲɛfɔ n'i y'an yɛrɛ ka sanfɛ kalanso ta université des sciences sariya kalanso ni USB bɛ kalan sariya kalanso ni politiki kalanso bi-bi in na Mali bɛ dugu jumɛn de kɔnɔ sariya texte sariya dɔnbaliya tɛ ani politiki faamuyabaliya université des sciences sociales et de gestion de Bamako n'i y'o fana ta k'a lajɛ olu bɛ kalan jumɛn kɛ wariko kalan gestion kalan ni science yɛrɛ dɔn kalan Mali to dugu nin kɔnɔ université de lettres et de sciences humaines de Bamako n'i y'o fana ta k'a lajɛ o ye jumɛn kalanso min sigilen bɛ kumakan ni adamadenya taabolo ɲɛ taga kan Mali bɛ dugu jumɛn kɔnɔ ni dugu tɛ donc solution bɛ sɔrɔ université de la an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan an bɛ kuma parce que kumakun minnu b'a la o ye bonne gouvernance o bɛ yen réforme constitutionnelle bɛ yen bonne gouvernance mara kɛcogo ɲuman bɛ yen nɔ ani an ka institution baw an ka lasigidaw président de la république assemblée ni fɛn ninnu bonne gouvernance olu fɛnɛ bɛɛ kumakan bɛ na kɛ ani bonne gouvernance ni démocratie yɛrɛ faamuyali cogo ɲuman ani tuguni ko kelen bɛ anw kalandenw yɛrɛ fɛnɛ licencié anw degunnen don mais profiter aw ka nin fɛn ɲɛnamaya kan o kuma ɲɛfɔ o ye jumɛn ye an ka système LMD an tilala licence min b'an bolo a tɛ se ka diplôme fonction publique kalan kɛ fonction publique concours kɛ k'o sɔrɔ donc a tɛ se ka déposer yɛrɛ k'a fɔ k'i bɛ fonction publique ɲini an ma ka welekan bila ministre ma jamana faamaw ma u k'u hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ anw tɛ fɛ bi-bi in na ka bɔ ka taa rond-point na i n'a fɔ maa tɔw bɛ ka bɔ cogoya min na ka taa jamana u bɛ ka bɔ cogoya min na an yɛrɛ bɛ se ka bɔ ten nka an hakili la an ka ko lajɛ ɲɔgɔn fɛ bɛnkan la ani basigi kɔnɔna la walasa funufunu ka bɔ jamana kɔnɔ. An b'a ladon k'a fɔ ni tun ye Kalifa Ture ka ye a ko senfɛ min y'i ka dɔn k'a fɔ u ka karamɔgɔlakaw la o maa ɲɛmaa dɔ tun bɛ kɛnɛ kan ale b'a fɔ an ɲɛna bi wulikajɔ in kun ye fɛn jumɛn de ye Cheikhna Amala Ture an ka lamɛn. Bi an kana sigi ka kuma Mali tɔgɔ la an bɛ ka tɛmɛ an bɛ dango min kan fo bɛɛ lajɛlen k'i bolo di ɲɔgɔn ma couche o couche n'a bɛ faso kɔnɔna la bɛɛ k'i jɔyɔrɔ fa o de y'a to anw ko an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka an sigi ka hakili jagabɔ kɛ ala ye transition mara kalifa minnu na ka se ka fɛn bɔ o hakilina ninnu kɔnɔna la o barosigi ninnu kɔnɔna la ka fɛn bɔ k'a d'u ma min bɛ se ka kɛ dɛmɛ ye dɛmɛ ka se ka jɔ u kolo la adamadenw ka laɲini bɛ se ka sabati parce que Mali bɔra fɛn min na an bɛ siratigɛ ɲini de la min b'a to an ka bɛjɛ fanga bɛ se ka sinsin cogoya min na bɛjɛ fanga sinsinna bɔ ka bin b'a la n bɛ tolu k'a fasiri k'a fɔ ko jamana ani adamaden de bɛ dancɛ bɔ n'i y'a fasiri yɛrɛ i b'a fɔ ko adamaden don mais u b'a définir k'a kɛ personne morale ye k'anw kɛ personne physique ye personne physique jamana bɛ komi adamaden a bɛ bana a bɛ kɛnɛya a bɛ se ka sa yɛrɛ ala k'an kisi o ma n b'a dɔn Mali ye a dira anw ma cogoya min na Mali jɔlen bɛ to ni ala sɔn a bɛ se ka bana ye wajibi ye o ye farijagabɔ ye an bɛ furaw de ɲini k'a furakɛ n'i banana fura de bɛ ɲini k'i furakɛ pour que i ka se ka kɛnɛya je crois que ni jɛmu ni sigili fura ɲini de don k'a di jamana ɲɛmɔgɔw ma u bɛ se ka a ta ka jamana bɛɛ lajɛlen mɔgɔw dilan n'a ye cogoya min na o dun ye anw yɛrɛ sigikun ye o de y'anw ka baara ye jamana kɔnɔ donc an hakili la an bɛ k'an jɔyɔrɔ de fa. U y'a fɔ cogo min na fɛn min ye dɛmɛɲɔgɔnya ye a kɔnɔna na n'aw bɛ ta ka ɲɛsin an ka jamana ma ala ka kɛ ten n'an bɔra ye an b'a ladon k'a fɔ jɛkuluba n'o ye minisiri naani bonyanko olu bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka taa wolosɛbɛn 1000 kɔ ka t'o bɛɛ lajɛlen di marakakungo marabolo ma k'a sababu kɛ denmisɛnnin minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'olu ma wolosɛbɛn sɔrɔ u yɛrɛ la jamana ka wulikajɔ kɛ k'a ka dɛmɛɲɔgɔnya ka ɲɛ suma o kɛnɛ kan marakakungokaw ka maire Mamadu Tarawele ale min kɛ nisɔndiya dogoya ko senfɛ an ka lamɛn. Ne ye Mahamadu Tarawele comme ni Zangulubali maire don jamana ye wolosɛbɛn 1000 ni an na denmisɛnw na o wolosɛbɛnw dilanlen o dili pewu de kun ye bi n bɛ anglais naani an bɛ a baaraw la an ye an kan bila jama ma k'an bila commune denw ma k'an kan bila sigiɲɔgɔnw ma alhamdulilayi an b'a kunjɛli kɛnɛ kan jama bɔra vraiment jama bɔra bamananw ko ten ko yeko ye fɔba adamaden bɛɛ ye ci bila ka na surtout bi an ka sugu de ye a dabɔra a kama bɛɛ y'i ka jago de bila ka na parce que commune ko don donc a ka ɲi an ka foli kɛ mɔgɔw la kɛnyɛrɛ baaraw de don a tɛ ka kɛ maire ye a bɛ commune de ye kuma caman na ala bɛ Zangulubali gɛrɛsɛgɛ don ni ɲɔgɔnnaw la a bɛ ɲɛ dɔw sira terrain kan sara bolodalen t'u ye dɛ baara sigida kanu de don donc an b'olu fo an k'an ɲɛsin commune ma ko tɔ ninnu an k'o k'an sɛbɛn nka commune yiriwa baaraw na dɔ tɛ an ka ɲɔgɔn sama don ye fo k'o fɔ commune denw ye Madu t'a si kɛ Zangulubali kunna mais an ka to Zangulubali hɛrɛ minnu bɛ n'a kɔnɔ olu ka se ka yiriwa parce que ni min kɛra n'o ɲana o ɲana de wɛrɛ de bɛ na donc o donw na an k'a lajɛ an k'an ɲɛsin commune baara ma an yɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ jɔyɔrɔ ɲini an k'olu to yen jɔyɔrɔ ɲini kɔni ye sariya ye bɛɛ b'a ɲini mais a do tɛ a kɛ do ye ka faamaw bisimila.
an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye maire kan ye kɛnɛ kan Mamadu Tarawele o senfɛ Joyila mara kɔnɔ na min u ka gouverneur min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ e ma gouverneur kura min bɛ yen an k'a lamɛn. Madame Sissé Aminata Diallo, ne gouverneur région de Joyila la. Ne wele dake maraka kungo commune Zan Kulubali mɔgɔw ma. Ko ministre de l'administration bɛ na kana wolo sɛbɛn ba kelen di denmisɛnninw ma. O fɛngɛ de kɛra sɔgɔmada in na ministre n'a nɔkan jama. U naani de kun don ka fara Union européenne fana ka représentant kan. U nana jama bɔra k'u kunbɛn. Zan Kulubali mɔgɔw bɔra fo ka taa fɔ k'a to ten. A diyara an ye a bonyana ma u y'an ka wele k'an lamɛn u yɛrɛ b'a dɔn nafa min bɛ wolosɛbɛn kan o de y'u bɔ o b'a yira k'a fɔ guna ninnu nana min kama fɛn nafaman don donc k'u fo k'u waleɲuman dɔn ka ɲini u fɛ hali bi u ka denmisɛnninw ka wolosɛbɛn ta den mana bange dɔrɔn u ka taa wolosɛbɛn ta ye n'o tɛ faama ninnu ka baara ka ca dɛ n'i y'u nalen fo mɔgɔ 4 ka da ɲɔgɔn kan o b'a yira k'a fɔ wolosɛbɛn ko tɛ manamana ko ye parce que mɔgɔninfin ni bangena ni wolosɛbɛn t'i la kojugu ma tɛmɛ a kan i bɛ sɛbɛn caman ɲini i t'a sɔrɔ hali école la don i tɛ se k'o sɔrɔ ni wolosɛbɛn t'i bolo ni k'i bɛ dossier sugu dɔw kɛ ni wolosɛbɛn t'i bolo a tɛ tɛmɛ donc wolosɛbɛn nafa a tɛ se ka fɔ et puis den bɛɛ ka hakɛya de don fo an ko denbaw denfaw hali bi wele kan don ni den bangena dɔrɔn a ye wolosɛbɛn dilan a la n'o tɛ n'a ma wolosɛbɛn dilan a la don min na n'aw mago bɛ wolosɛbɛn na a bɛ obligé ka taa tribunal la ka taa jugement supplétif dilan o dun ni wolosɛbɛn bɔ a bɛɛ ye kelen valeur juridique kelen don mais n'i ye wolosɛbɛn ta o de ɲɔgɔn tɛ. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Siselakaw furumuso Aminata Diallo nin tun y'ale kan ye Joyilakaw ka gouverneur kura a fɔra cogo min na denw ka hakɛ don an ka fɛɛrɛ bali tigɛ denw n'a ka kan ka se k'a ɲini denw ye n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ bi an ka fanga min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o faraɲɔgɔn fanga ye olu ye fara ɲɔgɔn kɛ CNT ma ɲɛmaaw ka se ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen k'u sigi sen kan ka wulikajɔ kɛ ka taa Guala n'a fɔra Guala fɔcogo la o ye lakɛrɛ de ko ye ka se ka taa i ka dɔn k'a fɔ o baarakɛyɔrɔ min bɛ ala ye ka dɔn k'a fɔ filɛli dun ka bɔ maa minnu ka yeli ma n'i y'a sɔrɔ o ye ka dɔn k'a fɔ an ka misirimaw ye fɔcogo la olu ka yɔrɔ min bɛ yen ka taa u ɲɛ da o kan fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ ka se k'u da se o bɛɛ lajɛlen ma o kɛnɛ kan min y'a ma ɲɛma ye n'i y'a sɔrɔ o tali kɛ Haji Bari la ale b'a kɛ nisɔndiya yira sen fɛ an ka lamɛn. Diyara n ye a b'a bisigiya di k'a fɔ ko an bɛ ka faamuya an kun ye lɛtiri ci ɲɛmɔgɔba ma n'o ye Malik Diaw ye a kɛlen CNT président ye k'a féliciter ka tila k'a fɔ a ye k'a fɔ couche défavorisée jigi b'a kan o lɛtiri de tagalen kɔfɛ a y'a instruction di u ka na visite la yan peut-être yanni ale yɛrɛ ta kun ka cɛ u nana u ye kow ye an b'a bisigiya k'o bɛna yɛlɛma n bɛ welewelekan da mun k'u ma k'a fɔ visite in o kana kɛ a dan ye visite kɔfɛ normalement action kan ka ye u yɛrɛ taara u ye magasin ye a falen don tɛntɛntɛn u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ pour que magasin kɔnɔna ka lankolonya ni ko a ka lankolonya parce que production tɛna jɔ min kɔni bɛ yen ni mun produira o bɛɛ ka se ka san jasa Sopram ka se ka sinsin a yɛrɛ kolo la minnu bɛ baara kɛ Sopram kɔnɔ u ka sara ka na jɔ mɔgɔ kuraw ka se ka taa k'u don baara la gerebuya ka se ka kɛlɛ dɛnkɛrɛfɛ ka se ka kɛlɛ ensuite wari minnu bɛ sɔrɔ lakɛrɛ ninnu sanni na u ka se ka kɛ sababu ye an ka denmisɛnninw ka kalanko sinsin parce que an b'a dɔn kalan o de ye fɛn bɛɛ base ye. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Haji Bari kan ye a fɔra cogo min na yarabi ala dɛmɛɲɔgɔnya don yarabi ala k'a bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye ka se k'i faso k'a filɛ ni tɛgɛnkɔni caman filɛcogo ɲuman na Ami Wasiji ale ye ka dɔn k'a fɔ seko ni dɔnko denmisɛnniya ka ye an ka jamana kɔnɔ bi min bɛ yen n'o ye dɔnkilidala ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ji kasara ye Tɔnbɔkutu mara sɔrɔ k'a bɛna ka dɔn k'a fɔ concert ba kɛ sini juma ka se k'o kɛ dɛmɛɲɔgɔn ye ka ɲɛsin a faso ma a ye ɲɛfɔli kɛ kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ o la Ami Wasiji a ye kuma min fɔ o filɛ. Ne seko ye je suis artiste n kan ka fɛn dɔ kɛ an ka jamana ye parce que ji ye tiɲɛli kɛ an fi donc pour que an ka se ka dɛmɛ don an ka dugu mɔgɔw ye n ye sigi kan hakili jagabɔ n ko Ami e bɛ se ka mun de kɛ i ka dugu ye parce que a ye n tɔɔrɔ se tɛ ne fana ko sisan i jɔ n ka wuli n ka se ka soirée organiser ka kɛ soirée gala k'an ka responsable n'an ka mɔgɔbaw ni jeunesse mɔgɔw wele u kana fara an kan ka ne dɛmɛ ni soirée ko in na pour que min bɛ sɔrɔ ka kɛ dɔn ye ka taa di village mɔgɔw yan'a ka se ne ta ma les sortissants de dire minnu bɛ Bamakɔ yan o ye donation kɛ dire dugu kɔnɔ jeunesse dɔ fana bɛ yen olu fana ye dɛmɛ kɛ dire dugu ye awɔ donc ne fana n bɛna n se ko kɛ min bɛ sɔrɔ k'an ka jamana dɛmɛ fɛn min labɛnnen don n ye artiste wɛrɛ de fɛra an kan min ye
Suleiman Kanté ani Ronald Guindo ani Macheta Salamanta pour que ka message passé mbadenw ye ani sinjiw pour que ka se ka farang tike 10 000 carte 25 000 avec la édition de collection ancien Shiraton le 26 février juma nata wele kamimbe boloka se bumako maliko na malikoka bebele lendo anga janga mbolo di nyoma anga se ka dese patro deme abalana ka fo ami osije Traoré ni tunyali kanye aya foto ko mena dore tere de menyonya ka se ko taka nyasi mauma mamunu be niya sonu le gele soro o yakumba di ala ko akla ini ka sabati nambora ye amita jamana ko kana na bi Siri Kulubali ale be fo ya fofana kalana nga Siri Kulubali ba to en watina Siri Kulubali mbe bolobi Ngara amta South Africa jamana konna jaglum sigilon singa yasaka jamana nyama koro Jacob Zuma ninga alega barakele ngoro kon ninga jatemine ke uluka wulla ga seni seben fra do kon ye jamana sharia sumala ga ira ka foko sanfla kaso de dilemama ka sabe ke ka wele la bogo jenenga ka ta ka sonata wele jabi Jacob Zuma ayra shibi san biolo vla ani shek bonyongula ay jamana nyama ya ke South Africa jamana konna san bafla ani kononton kata se san bafla an tan shegima ayra ka foko jakulu nere manga alega kiri kon jat ke fiu namra amta kongo jamana konna na barakura do kon nu dolendo no nimna ga sawo ninga yelema kondo kongo jamana shifina ko ga barala a bara ere damne na karido février kalo claim ko ani clé futa ni point no e point noir maradoy chagada kuran yere bi wule arachiner Atlantic Petrol Asian ayra laga foko ni chagada dain ko anna ga sawo ninga taji ko ningo noya kongo jamana konnana bara ni yere tekano blakela san bafla ani muga amusagabti Joseph war milliard keme saba bonyongola namra namta Centrafrique jamana kono Centrafrique faba banki kono na moto taxi kono ku jolendo ntaka boli kabini janvier kalo temelena ka sabaya ke jamana lakana baliaye moto taxi babbi saba ani shek bonyonko boli kono ku tigalembe ulu bela jilina nga kosada ngon na sra diluma ubse uga boli ku sago yala tugo yamuna namra namta Nigeria jamana kono na Abuja marala panguru kasara do kon kereno ukrasa woni nga mugo wolon fla kon ningolo bone unina Nigeria kala ke chawga panguru mbi yala sanfe ninga jatemino ke ayra ka foko panguru kono ku mi jatemino dola kasabe ke kosada na akli bala mo binan ani flami nulu jasurani nga tununu we utafama do hukume jatemina na yasa obseka nyinin takanyeshi o manu matugo yamuna gabalna ko mina na yala ma wolon flak me pangurun konna na furon sanfe ninga ama wolon flak be bone unina ankara ma min so ka fek no fonno dore tuyini Siri Kulubali ya foto ko mena me dugo de ke yarabi ala kabala ile noya Siri Kulubali ale be kuna fono dile ama ka to fana ka fana ka befu atogola klil tabakala mimbe ni asuru bara da na fana bi ala kan na nyumai namburai ambe ala dan ka fo ne dusuma kasaye mimbe bi jembi ta ni madu no sokma da to don wala da tikinyena an kanuba an jenya ko sebe an teri ni asuru burama Kulibali ka bo kuchala ka fe ale frumso kungo masara mani ale mine ni asuru tiye Safiatu ambala dan ka fo Safiatu Traoré ka do afatura demsene konana ka soro jingini sefe fembe lego muso kele a fatro de senfe Safiatu yera janaja obla yele bara blala singa bi 10h nega kayentan watula mi ka do ka foku tela ka fe akola shimina ala ko fara ko taka ka bara no ka koto do ka yere ayan ko kiti manala ko no kana taje mala ko no ya jebi tala ka tashubla yoronye a cheno e burama e nimbara inkona na yan kanu ko se banje nyon sebedo amba foi kana bere lebe nyon fe ni ndusuma kasa ya ani masara mani latika mbulanka kambela yelebe latika nduguma nyon fe ka barabara no way ya rabbi ala muso kelela ala bitan e ka do bi abi do dima wala maka do menina ni bele lese masami o ala de na le feminke o kan note kone nani na o de tuyeni ya rabbi ala Safiatu ala ka dairo nema